Alhamdulillah an sele an bi conseil an bi suina ladilikan ako ko an to ko kan majigi o bɛ se kan mun kɔrɔtalen don o bɛ se kolekɛ baga la kuma kuruma don n'an ko an bɛ tɛmɛ ten to bɛɛ lajɛlen tɛna faamu an ka dɔn yɛrɛ majigi maa mun kan kɔrɔta kan majigikɛla maa mun kan majigilen don kan majigilen ale bɛ se kan mun kɔrɔtalen don misaliya sisan n'an y'a ta sisan e mun b'a la k'i ta da kɛnɛ kan e mun b'a la ka damakasi e mun b'a la ka kule e mun b'a la ka fɔ nin ni nin b'e la nin ni nin b'e la tuma dɔ la e yɛrɛ b'a la ka damakasi mun yɛrɛ ale ma fɛn fɔ yɛrɛ ale ta ka jugu ka tɛmɛ e ta kan nka a ta ma da kɛnɛ kan e de b'a la ka kule a filanan ko maa mun ladabilen don o fana bɛ maa mun bali kari bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa mun marilen don maa mun ye jogo ɲuman tigi ani maa jugutigi bɛ jo kɛnɛ ka ban o tɛ ka kɛ kɛlɛ yɔrɔ si hakilima b'a to faamu a sabanan sa yɛrɛmajigi ale bɛ yɛrɛ lamasa fana kari ka bɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i ma jigira ko bɛ laban e de ta la e min b'a la k'i yɛrɛ lamarisa e min bɛ to tɛ koyi sɔɔni dɔrɔn e bɛ taga bɔ yen a laban sa an k'a dɔn ko bonya ale bɛ kanu kɔ misaliya sisan maa min b'a la k'i bonya hali n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ koɲɛ dɛ bɛ e kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a tigi man di ye kuma o kuma a tigi b'i ye a bɛ bonya kuma o kuma a tigi bonya ko dɔ k'i ye ale kɔni a ma nin yɔrɔ dɔ a bɛ bonya yɔrɔ bɛɛ se ka si t'a la don dɔ la i bɛna kanu se ka si t'a la juguya bɛɛ lajɛlen bɛna taga bɔ yen jumɛn bɛna bila juguya ninnu la n'o de ye kanu ye o de kama ko bonya ale bɛ kanu kɔ n b'a ɲini Alahu taala fɛ Rabi ala k'an kɛ hakili ɲumantigiw ye ala k'an kɛ hakili ɲumantigiw ye ala ka dugu ɲuman jɛ wasalamu aleykum